بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. والأنبدي أنبي أوفو وبركدا كرنجرني الله أنبي أنغا تنغران كوفو منون جرا أوفو كجو بوكو كجو بالموكو كجو أمسوكو كجو أدونكو كجو كإتازو كويا كتاشي نننا كاشي كارو كنو كاشي فايو كنو تورو سوغو بكا pour que o kaseka faso korota faso kana kongo faso kana malu mba fo kuni te ade biketi tabakoro ni nana nyena ijija iseko ke sani tumundonje jeni ndi amba fu kakanu baga befu bintene emission seko ni dongo kono ni andun to ibade ola bi amina kuma feminka anga kuma li aleka amancha no ya ala kuma kai no de alqur'ane ni qur'ane relaje sura hakem be qur'ane kono sura keme ani sura ta ani nani mimita tainka ni yo nani laje obi be nyeseleke nani ma nanda do yoro bela sabu oye kalan kono kuma we munanti songa qur'ana ayaw di ka fo mo ayininke sabu Allah taala ye o fo o qur'ana kelen kono kiraye ko wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatul da'i iza da'ani falyastajib li wal yu'minu bihi. Ako mamadu mami ni jombe kane ala wele ko nga surula kojugu ko me pour que ne ala ka wele dabaga yɛrɛ ka wele jaabi fa k'a sɔrɔ ale yɛrɛ dalen bɛ ne ala la siga t'a la. bon bi mɔgɔ a ka dɔgɔ ala danaya hakika bɛ min na o ka dɔgɔ o de kama an tɛ to ka asma'ul husna fayda di an tɛ to ka fayda di solatu ka caya an tɛ to ka fayda di qur'ana ayaw kan ka caya sabu ka da mɔgɔw yɛrɛ togoya kan min ka teli u bolo min bɛ ɲɛ u bolo an bɛ o de d'u ma ka caya o tuma an y'an ŋaniya bi mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ hami nafoloko la i b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ i b'a fɛ ka sankɔrɔta sɔrɔ i ka ko la n balimakɛ n balimamuso farafina ani farajɛla suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ a ma
ko alam nashrah laka sadraka wa wada'na anqa wizraka alladhi anqada zuharaka wa rafa'na laka zikraka ilqa ibi jije ibi ni sura in sɛbɛn mais a tɛ sɛbɛn ni daba fima ye ayi ibi ma i wari di ani jafarana ani musku de fara ɲɔgɔn kan o de y'a daba ye a tɛ sɛbɛn yiri walan fana kan vitiri wala ni bɛ sɛbɛn o de kan ibi alam nashrah a sɛbɛn nin cogo la siɲɛ 77 mais n'i b'a sɛbɛn i b'i jija tɛnɛn don wala alamisa i k'a sɛbɛn nin don 2 dɔ kɔnɔ k'a ban pewu n'i tilala yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko alajɔn yiri kabako ma ban i t'ale de dili ye mais yiri to a falennen don mais a dili ye man di i bɛ alajɔn siri 7 ɲini mais n'i sera ka taa alajɔn yɛrɛ tigɛ kungo kɔnɔ o de ka ɲi alamisa wala ntɛnɛn i bɛ sɔrɔ ka na mun kɛ i bɛ baji dɔɔni ɲini ka kɔlɔndaji dɔɔni ɲini ka sanji dɔɔni ɲini nin ji 3 i b'o dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ka yiri in kɛ daga kɔnɔ k'olu k'a kan ji jumɛn bɛna k'a 4nan ye i y'i nasi min bɔ i bɛ n'o k'a kan k'a datugu ka bakijɛ kɛ k'a meleke k'a sigi e ma o ma ko k'i ka entreprise tɛ ka yɛlɛ wala i mana i bolo don ko o ko la a tɛ sira sɔrɔ i bolo wari tɛ ka sɔrɔ furu tɛ ka sɔrɔ i jija i ka nin kɛ muru sanni aw ka nin kɛ mɔgɔw ye fɔlɔ aw yɛrɛ ka nin kɛ aw yɛrɛ ye aw k'a lajɛ i ka to k'a soli k'a ko su 7 i ka to k'a alam nashrah wurudi o adadu kelen na masa min tɔgɔ ye alahu a diraw ma min ɲɛda kama o ala in don sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ n bolo mais ala n bɛ segin a kan n'i y'a kɛ walahi i ka diɲɛlatigɛ bɛ yɛlɛma a bɛ k'i sago ye ala ka barika don a la n b'a fɔ ala ka sigi wɛrɛ yir'an na haza wassalam